jamana la ba ko mo mo fle maliko na ni maliko ka hode mana ke France Italie Maroc Sénégal Mauritanie maliko na Turquie États-Unis o mana ke jion de wodu la anda be semi mana anda te semi ma fulu bele ba mbo ko wi kuma be ani wakati be o mi ba ko wakati saka o mi ba ko wakati ta ko sika ngani kuna fone numa ko na nisonja ko nana wa fane na lenfle no nisonja kelen ko nana ka kuna fone di o mama fo ko bla jelen ki bismillah nga kuna fone blon ko nana fana damnela ama damne ka la doniya mali la sigide mi be wele ko Aruna Sangare hale kon willa ka se urisi ka jamana nyama mando de Vladimir Putin mi na ere kontra fuli kren hani 7 kren hataro di urisi la ka jamana nyama ba ko ne ayira ka fasa kwa kon kadi mali jamana uni urisi la ka jamana ka jama wala sani jamana fla bela jeli misika na fasoro ala to ya mina ani ni jamana fla bela jeli ere kon ka fenke wala sa ben hani basi ko ere kon misika segi on ka jamana kono jona to ga mina fokata se kalafli jelo huka konka jamana kono wala sa fanga keren huka sigi mini fintigla mo ka fanga tekeli ngokum kona na Vladimir Putin hale kon kelen ka kumata aye fuli belele ba ke mali jamana chama cha fanga moyi ayira ka fasa ko wale ya mi yere kon bula wala sa be hani sabatika seki mali jamana kono ko alenya bola wako akadu yefene unale ka jamana ka jemi ke fo wakati janko o yere kon jala aleye ko sebe kuma kona na kon ayira ka fokale na nga jamana chama cha fanga nyama no de colonel Assimi Goïta kalena o ñogon soro téléphone na mi na le foli keren ni taka di colonel Assimi Goïta ma wakaira ka fasa ko ale ka dembe nga jamana kuma be hani wakati be wa ale be fembela jelenke ka awni jamana ni janyoga min bani ñogon ci anteke ka to ñogon bulu wala sabbe hani basegi hayra kon ka segi ka jamana kono wa kala ka fasa ko olu ka jamana ko lu yera kon mina ka jamana dem keren na mi de balo ko ta fanfele suman shiko mi ne dugu jukoro ko ani femba yala malu fokata se anga kalan ko ta kun koma kulubena aundeme o bala jelena kuma kunchela Putin hale koni foli kare ne takadi jamana chama fanga moma kare la kaida ka fasa anga yela ma woro ya nyana johwere koni mina ke anga faba kono na shini inshallah no yere do koni 20 septembre foli kare ne hayer koni utakadi anga jamana chama fanga nyoma kaida ka fasa ko ani seli hani anga 20 septembre ka ala ka teme herela alisa nantoroka kuna funu kona na mola dona ka fa ko ministre misiglo no jiko ni dugu jikoro ko ta fa fala no de sedu lamin trawre ale fone boraka barado kormo kadi kami bala kofi keren la anga fintigla mo ka du bakle mi jolo no kami bala kofi u yara kontu yala te ka fa sa kubna fembela jelenke wala saka ji jelendi o manu no ma o mi yara nuni chaka date ke kuma nyogambolo no de somaje mo koy kunu ko no billa ka se ka ta soro sa somaje ko ma ko du yara kon klalu ka balal ba u yara kon jimbo no nani ko yara de kon do yoron na ya gira ka fasa ko kami bala ko kulu ni dugula ka munu sigle no ko de fana fien minu ya gira ka fo ko jimbo do kele ko fana fien dugula mogote ko jimbo do to saba ko yere ko ni anga fintigla mogote munu daga yoro beneno ni so bakle ma kami bala ko fi se de la min tawro de hale ko na da ka fo kale ni so jale no ko siba ko ba ko baro ko ulu yere bekera asharia ko nana ani a wakati ko nana wala saka ji jelen soro ka ji sanu ma soro hayra la ka fo ko chakeda mi yere ko ni ajo no ye so ma jep ma yuki yere ko be abon ma wera de koni femi biti to sebe wala sa ji jelen hakon be saka di ma to gamina o kumne konna na che sabato muso yo do ya ulu do ya kon ta keren la ni ko yin ka 70 uluma ni ya kon ato lumna ji jelen soro se du lamin hale kon ya ka fokale ni so jalen no ka ken nga fintigla mo no fana fien ka kon beneno sigla ko sebe ko foli keren ne be di uma ko ka kla ka foli keren ta ka di chama cha fanga mo ma ulumi sona ni baran men ka ke jamana kon na alisa hameto chama cha fanga mogo ka kuna funila omi ambola donia ka foko onga faba kona chama cha fanga jamana nyama no de colonel Assimi Goïta ale boraka barado kurumu kare mi de anga fintigla mogo munumbe bulu ko doyen kweleno ka so kere le joy so kere ne menu yera kon yojo o ye sama ko kofi wala sa ulu yera kon bisiku ka baraka lafia kon na tugam jamana nyama haletu menu ko yenkana ka kanya na mami ni jojo kere ne taraka di doanye doma na ira la ka fasa kulu yera kon chesile no ko achala ko sebe ko ulu ni jonjon kaka ministry mi siglo no war ko ta kun kan ko hale kon kelen ka kuma ta ira ka fa kulu ni sonjale no ko sebe ko ba ko kabini sampa kelen bi kono to hani bi oro wakati ko soma jo anga doyon ko mi ni yera ko ni so kere ne mi yera joru wala so bse ku ka baraka lafia kon na nu yera bse ka lafia to kamna ko kon ni sonja ko son yera kon jora ka se foma fo milliard na ne hana kun kan fe ko son yera kon jora ka so ma jamana nyama hale kon yu twin kleta ka du uma mi ni
do ani mɔgɔ ka ɲɛma hale kɔni bɔra ka kuma ta ka yira ka fasa ko ni so kɛrɛnkɛrɛnnen min dira olu ma ko a yɛrɛ kɔni k'olu ka cakɛda bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna kɛ a kɔnɔ. halisa hametɔ ka kunnafoni la hamola dɔnniya k'a fɔ ko an ka maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ sanubɔyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la tabakɔtɔ olu bɔra ka kulekan bila minnu ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni sɔngoyalen don kosɛbɛ ko bawo k'olu kɔni bɛ baara la tabakɔtɔ ko ani sanu baarakɛla tɔ bɛɛ lajɛlen an ka faba kɔnɔna na ko jamana ɲɛmɔgɔ k'u ka filɛli kɛ ko bawo k'olu ka sara ko ka a yɛrɛ kɔni gulonnen don k'olu ni cakɛda minnu bɛ baara kɛ o cakɛda ninnu olu kɔni tɛ ko olu bila u ka hakɛw kɔnɔna na min de a mɔ fo ka taa se INPS ma ko olu to o si de la wa kuma dɔw la olu ka saraw bɛ gulo ko jamana ɲɛmɔgɔ k'u kɔfilɛ olu la ko sinɔ ko olu fɛnɛ kɔni yɛrɛ kɔni sɛgɛnlen don kosɛbɛ an bɛ donni minɛ ko bi kɔni kunnafoni minnu ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn dalajɛ kɛ k'a di jamana kɔnɔdenw ma walasa jamana ɲɛmɔgɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ se k'a lasɔrɔ cogoya min na. halisa hametɔ ka kunnafoni la homi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko diɲɛ jɔkɛluba n'o ni olu bɛna fara ɲɔgɔn kɛ fara ɲɔgɔn kan min yɛrɛ ni nin yɛrɛ kɔni ye o ta ko 77 ni 7 o hukumu kɔnɔna na Mali jamana maa min bɛna ta kuma o tɔgɔ la sa o kɔni minisiri min sigilen don kɔkan ko ɲɛnabɔli ma n'o de Abdoulaye Diop fo ka taa se minisiri min yɛrɛ kɔni sigilen don an ka minisiri ɲɛmaa nɔ la n'o de colonel Abdoulaye Mayiga olu kɔni bɛna ta kuma anw ka jamana tɔgɔ la min n'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in kɛnɛ ka colonel Abdoulaye Mayiga ko ale yɛrɛ kɔni bɛna ta anw ka jamana la fasa kosɛbɛ k'a kɔni bɛna taa yira k'a fɔ sa ko Mali jamana ale kɔni mana a latigɛ k'a fɔ k'a ni mɔgɔ ka baara kɛ k'a bɛ ɲini diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a sɔn u ma wa k'a bɛ ɲini diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ni Mali jamana ko k'a ka jamana bɛ taa ni tasira min ko bɛɛ lajɛlen k'o bonya ko bɛɛ lajɛlen k'an ka jamana bonya n'a danbe segin a ma ko Abdoulaye Mayiga k'a kɔni bɛna taa an ka jamana la fasa kosɛbɛ ni ko in kɛnɛ kan fo ka taa se minisiri min sigilen don kɔkan ko ɲɛnabɔli ma n'o de Abdoulaye Diop ye ko kɔni bɛna kɛ olu ka baara ye o ni mɔgɔw ka nin fara ɲɔgɔn kan 70 ni 7 in ta ko in na. halisa an bɛ tɔgɔ ka kunnafoni la an bɛ taa kirita kunkanko la homi an bɔla dɔnniya k'a fɔ ko minisiri min sigilen don kirita kunkanko ɲɛnabɔli ma n'o de ye Mamadu Kasonge ale kɔni tun ye ɲinini dɔ kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u k'a fara ɲɔgɔn kan min bɛ wele ko conseil des ministres o tɛmɛlen fɛ jamana camancɛ fanga ɲɛmaa n'o de colonel Asimi Goita ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'ale ka laɲini a bɛna sabati o yɛrɛ de kɔni kun y'a laɲini k'a fɔ ko cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi walasa maa minnu ni kiiri tigilamɔgɔ y'u nɔ minɛ ni fɛn minnu b'u bolo kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ o minnu la fɔlɔ n'a sɔrɔ u nɔ b'a la u ka bolofɛnw a kɔni bɛ minɛ ka bila jamana bolo kan n'a sɔrɔ u nɔ t'a la u bolofɛnw bɛ d'u ma n'olu bɛ wele ko bien gelo ani bien acquis n'olu bɛ wele ni kiiri tigilamɔgɔw b'o wele olu fɛ ko cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi walasa o cakɛda in a bɛ se k'o labaara cogoya min na a bɛna jamana kɔnɔdenw nafa cogoya min na. halisa an bɛ tɔgɔ ka kunnafoni la an bɛ ladɔnniya k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw k'u kɔni y'a latigɛ ka lɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen ta lɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min ni bɛn ani cɛfɔ n'o kuma kɔni bɛna kɛ jamana kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na lɔgɔkun yɛrɛ kɔni daminɛna alamisa don anw ka faba kɔnɔ o min tora senna fo bi dɔ in na min ni bɛn ni cɛfɔ kuma o taara fɔ jamana marada bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ Kayi fo Kidali marada bɛ yen bɛn ni cɛfɔ kuma taara k'a bila wa jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen dira a duguladen kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma o hukumu kɔnɔna na bɛn ni cɛfɔ kelenya kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni ye dolanci kɛ faba maradaw ni ɲɔgɔn cɛ min ni marada naaninan n'ale yɛrɛ de kɔni ye sebaya ta ɲinata in yɛrɛ fɔlɔ de kɔni kun ye ko in daminɛ bɛn ni cɛfɔ kuma ni kelenya jamana kɔnɔ ɲinata in yɛrɛ de kɔni kɛra daminɛ marada naaninan olu yɛrɛ de kɔni ye sebaya sɔrɔ a ko bɛɛ lajɛlen bɛna kuncɛ sa bidonya su in na n'u yɛrɛ kɔni bɛna ta ɲɔgɔn n'u yɛrɛ kɔni bɛna ɲɛnajɛba kɛ ɲɛnajɛ min bɛna ta kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan so min bɛ wele ko palais des sports ɲɛnajɛba bɛna kɛ walasa ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen wele ko bɛɛ lajɛlen ka na an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa jamana in hali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na. an bɛ taa ka kunnafoni la an bɛ taa ka kunnafoni kɛnɛ kan n'o bɛ wele ko fait divers n'o ye kabako ye nin fana ye ko ye min kɛra kalabankurakaw fɛ a yɛrɛla k'a fɔ sa ko du dɔ yɛrɛ de kɔni bɛ u bɛ mɔgɔ minnu ta k'u yɛrɛ dɛmɛ n'an b'olu wele ko baarakɛlaw ko fila yɛrɛ de kɔni tun bɛ nin du in kɔnɔna na min n'u y'a yira k'a fɔ sa ko fitini hale ni kɔrɔbalen ko yɛrɛ de tun bɛ k'u yɛrɛ kɔni k'a fɔ ɲɔgɔn dɔ senfɛ ko kɔrɔbalen hale kɔni ta i kɛ fitini kan ni k'a taman tigɛ min ɲini kɔni bɛ kɛ du fɛ du min na u bɛ baarakɛla fila ta ka fara ɲɔgɔn kan a ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ka lakana k'u kɔlɔsi ka ɲɛ k'u lakana ka ɲɛ baw ni maa ninnu yɛrɛ kanu kana taa bi ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn bana kɔrɔbalen hale kɔni ye bɔnɛni min da fitinin kan ko yɛrɛ kɔni juguyara kosɛbɛ lasɔmini bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen n'aw kɔni bɛ baarakɛlaw ta hayi fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'u kɔlɔsi walasa u kɔni kana ɲɔgɔn bana cogoya min na halisa
sa nan toro ka kabako kuna fonu la hameta Nigeria ko fo mi ambola doni aka fo koni yere koni ye muso furulen do ale dabal ban ko do e afurcha la no yere de koni nale ya afurcha ye bulma fa do kono ni muso la ka do yere koni sigilen ba ka defe na afurcha yere ko meka to obla adaka yoro la ala ka fo sa ko ni muso ka yere koni kelen ka che ale fene willa ka bulma fenta ka tugu che ko mi nale koni isra bla ka ta dragi ni ko yere koni jugu hara ko sebe ni ani yere koni bonela nani ani yere koni matala mi ni be ka muso la ko fe na ya o che fe fe la o yere koni ko o sigi yoro la wala sa koni kana kasara nyini ka se o yere ma kuna fon ne beduna yanga ko kan kibaru la homi na mola donia ka fo Burkina Faso ko ka jamana chama cha fanga nyama no de poli da mimba ayra la ka fasa ko oni mo ko kan fara nyo ka ba mena ke kale kon fene mena ka akeneka ko juma don kale yera kon mena kuma Burkina Faso ko to la mini Burkina Faso ko yera kon mi latige ko chama cha fanga kale kon fene mena to o seben kono na kuma kala oni mo ko yi fakata se ko na bore ka yera kon bi kun da je 500 ka wala so yera kon be se ka ta kuma jamana la kana ni kun kan ko la to ko ya mina ameto ko kan kibaru kelena hameta gine ko fi homi na bala donia ka foko gine jamana chama cha fanya ma no de Mamadi Dumbe ay kale furumuso hale kon yuson den chamanina mi na ma foko tare kala ka abalu alisa nantora ko kan kibaru la wala sa be hani sabati be se ka segi gine jamana ni Mali jamana ni nyogon cha to gamna ira la ka fasa ko anga don de la bambe wulu ko Salif Keita ale fene kalono ka do tutege no be foko no be wulu ko semaine culturelle artistique Guinée Mali ayra la ka fasa ko baro benam la jele mina damna on ka jamana ko no septembre kalo kile mugani kile fokata se septembre kalo kile muga ani shegi mamina yara ira la ka fasa ko Guinée jamana chama cha so anga nyama no de Mamadi Dumbe kale yoro ko ne kanga on ka fa ba ko nana ya bido yaina ko kan kibaru datugo hambala donia ka fako oni moko ka nyogon fara nyogon ba inkene ka ko Emmanuel Macron hale kon kelen ka kuma ta hale anyi ni bela jelen fe ko jamana munu yara kon kelen ku datu ikara no irisila ka ka ni kelen ka ko nu yara kon te ka kuma kale ba ni bela jelen fe ko bela jelen ka kuma ko ba ko ni kelen yara kon wala ngatala ko ni kelen mesaka ke fe kelen mi yara kon mina beni basigi balia sabati jien dugu bela jelen ko yara kon kibe bo klebi be korobe be bo banya kala ko bela jelen ka je ki bolo fara nyogon ka wala sa ikara ni ka uni la ka ni ko ku da do ala wala sa ni ko mesi ka bantu ka mina wala sa jien yara kon kana freke kuraito Mali kuna foni show jamana la bawoni kuna foni dama de kuma mbolo bika do bala jelen kuluka na lama basi wara kana mi nyogon sora shini kuna foni ora keneka anyano chasa ma foko bala jelen ki hakili tu yara la ko ala ka bala jelen sa ko di ama amba la do ne aka foko shini wonga jamana yela ma oro nya nyana je nambo wilo ko 22 septembre ni jamana ni chama cha fanga nyama ko ni ala tege kan nyana je bake wala so be se ka jamana kono do ni sonja to kamna amba foka ko o sokolento anga jamana no na ba Mali kuna foni TV moko olubna wili kase ko en keneka ko imena ke to kayira awla wala sa obse ka family soroto ka mina ka to sigala ambado awtungara ko hanga Mali jamana hakadi aw ko sebe wa akade aw fenfe be ka awka jamana kono akabwa kalama amad fo yuko inshallah shini na lama bashi wara kana ayo sokolento Mali kuna fon TV la koko mana bo 22 septembre ko la hameta ta kana jaw yawla akambe